ne fa e min bɛ sankolo la i denw bɛ barika da i ye kamasɔrɔ i y'i janto i denw na i denw bɛ lakana ka bɔ sankɔrɔ kɔnɔ ka sankura ye ne fa n bɛ barika da i ye Yesu Krista ne bɛ i fo e min ye cogoya di ne ma ka ne kɛ kɔrɔtalenba den ye e min ye fanga di ne ma ka ne kɛ sankolo ni dugukolo tigi den ye n bɛ barika da i ye o kunnaja sɔrɔli kosɔn kunnaja don k'a fɔ Jehova ma k'a fɔ sankolo tigi ma ko i fa ne fa de bɛ sankolo la min ye sankolo ni dugukolo da ne fa de don Yesu Krista ne bɛ barika da i ye e de kɛra sababu ye ne ye sankura ye kamasɔrɔ ne fa ɲɛnama don e min tulo bɛ ne la n'i ye danaya kɛ matigi la i fa ɲɛnama bɛ a bɛ i fɛ don bɛɛ a y'a fɔ Josué kitabu sura 1 a verset 5 la ko mɔgɔ si tɛna se k'i bali i si tile bɛɛ kɔnɔ ne na to i fɛ i n'a fɔ ne tora Musa fɛ cogo min nin yɔrɔ kalan don bɛɛ ka i jagɛlɛya ɲinɛ sankura kɔnɔ 2023 i nako ɲuman tɔɔrɔ minnu b'i kɔnɔ o tɔɔrɔw sebaya tiɲɛna Yesu Krista tɔgɔ la degun min b'i kɔnɔ ka ɲɛsin ne ma o degun sebaya tiɲɛna Yesu Krista tɔgɔ la ka da kan se bɛɛ bɛ ne fa bolo Haleluya Seba bolo ne matigi Yesu Yesu ne mi ɲɔgɔn ye ne matigi Yesu kuma cogo la filɛli cogo la kanuya cogo la ne ma i ɲɔgɔn ye ha Yesu ma i ɲɔgɔn ye sabali la yafali la kɔlɔsili la ne ma i ɲɔgɔn ye i ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ ye i ko i bɛ to an fɛ an sitile bɛɛ la 2022 gɛlɛyara nga i denw y'a cɛtigɛ i ka mara kɔnɔ i ko kalandenw ma an ka taa ba kɔfɛ fiɲɛba wulila kalandenw siranna nka i tun ye kuma min fɔ kalandenw ɲinɛna i ko an ka taa ba kɔfɛ i ma fɔ kalandenw ma ko an bɛ to ji la nka i ko di an ka taa ba kɔfɛ Yesu Krista i bɛ min fɔ o de bɛ kɛ sebaya b'i bolo Seba bolo ne matigi Yesu Seba bolo bariga bi fɛ bariga bi tɔgɔla ne matigi Yesu Sebi bolo Seba bolo Seba bolo ne matigi Yesu Seba ya bife Seba ya bitoko de la ne matigi Yesu Seba bolo Yesu fanga bila ne ɲinɛ sankura ye ne ye mun de d'i ma ne
ne dara i la wa i ye danaya minɛ fa ne bolo. Danaya kɛ Yesu la ne balimakɛ, a bɛ danaya minɛ fa i bolo. An dɔtɔ filɛ nin ye, an filɛ nin ye san kura min kɔnɔ, ne b'a fɔ i ye jigi kana tigɛ. A bɛ se ka kɛ i mago tun bɛ fɛn dɔ la 2022 kɔnɔ, o ma se ka ɲɛnabɔ, nka ne b'a fɔ i ye bi ko 2023 kɔnɔ a bɛ ɲɛnabɔ. Fɛn minnu bɔsira i la 2022 kɔnɔ, olu bɛɛ na segin i ma 2023 kɔnɔ. Minnu ye se sɔrɔ i kan 2022 kɔnɔ, i na se sɔrɔ olu kan 2023 kɔnɔ. Sitana ye fɛn o fɛn bɔsi i la, bɛɛ ka segin 2023 kɔnɔ. Yesu Krista tɔgɔ barika la. Tigi Yesu, ne ma tigi Yesu, iye bana fanga de chien. Yesu, c'est bibolo, ne ma tigi Yesu, iye setani fanga de chien. Ne ma tigi Yesu. Ne ma tigi Yesu, iye toro jugu fanga de chien. Yesu, Yesu, c'est bibolo, c'est babolo, c'est babolo. Ne ma tigi Yesu. Ikana sira, ikana joro, kana yere yere. Jose kitabu b'a fɔ an ye, an k'an ja gɛlɛya. An ka matiga kumaw kalan, matiga kuma de b'an ja gɛlɛya. 2023 min ni an b'a kɔnɔ, hɛra san do, lafiya san do, ɲagali san do, tagaɲɛ san do. Fɛn o fɛn labɛnna i ka ɲɛnamaya la 2023 kɔnɔ. Sitana ye fɛn o fɛn labɛn i ka ɲɛnamaya la 2023 kɔnɔ, Yesu Krista tɔgɔ barika la, o labɛnw bɔra an ma. Sitana ye accident o accident labɛn i ka ɲɛnamaya kama 2023 kɔnɔ, o accident sebaya tiɲɛna. Yesu Krista tɔgɔ barika la. Wa Jehova ye fɛn o fɛn labɛn i ye 2023 kɔnɔ, i bɛ don a kɔnɔ, foyi tɛna se ka o bali. Yesu Krista tɔgɔ barika la. Yesu Krista tɔgɔ barika la. Ne b'a fɛ ne ni aw ɲinan verset an ka ta an ka kalan. Josué sura 1 a verset 5. An ka kalan an ka ɲɛnamaya la, an ka kalan ɲinɛ san kɔnɔ. Matigi ko a bɛ to an fɛ, foyi si tɛna se ka anw bala an si tile bɛɛ kɔnɔ. Matigi ka kuma de don, tiɲɛ de don. Matigi ka ɲinɛ san diya ne ni e la. N tɛna taa yɔrɔ jan, n bɛna o bila yan. Janto i yɛrɛ la ɲinɛ san kɔnɔ, janto i ka kuma cogo la ɲinɛ san kɔnɔ, janto i ka miiri la ɲinɛ san kɔnɔ. Kamasɔrɔ fɛn bɛɛ de bɛ daminɛ i ye. Ɲuman miiri i yɛrɛ kan, ɲuman fɔ i yɛrɛ kan, kuma ɲumanw fɔ ka ɲɛsin i yɛrɛ ma. Sankolo dara ni kuma ye, dugukolo dara ni kuma ye, fanga bɛ kuma na. Kulonkɛ kuma tɛ yen. Kuma ɲuman fɔ ka ɲɛsin i yɛrɛ ma ɲinɛ san kɔnɔ. Yesu Krista tɔgɔ barika la. Matigi ni seno ka ne ni e ɲɛ minɛ ɲinɛ san kɔnɔ.
walasa an ka matigi sago kɛ ka dafa k'an bɛn kalo wɛrɛ matigi ka kuma kɛ i teri ye a ka kuma kɛ i taamaɲɔgɔn ye n'o kɛra i tɛna don fili kɔnɔ Setana ka nɛgɛniw tɛna se i la Yesu Krista tɔgɔ barika la Alléluia